Nin ye an ka podcast sendan ye 37nan ye min bɛ lase Banema Sogoba ni Nathaniel Damele fɛ. Bi sibiri don marisi kalo tile fɔlɔ san 2025 verset kalantaw ye Jirali sura 1 a verset 7. O b'a fɔ ko a filɛ a bɛna sankabaw kan, mɔgɔw bɛ n'a ye, minnu y'a sɔgɔ olu fana n'a ye, dugukolo kan siyaw bɛɛ na kasi a kosɔn. Naamu, amina. Jirali sura 20 a verset 10 ani 15. Sitanɛ min tun bɛ u lafili, o kɛruna dingɛ belebeleba tasumama kiribima kɔnɔ. Wara ni kira ngalontigɛlaw bɛ yɔrɔ min na, u na tɔɔrɔ ye su fara tile kan bada bada. Mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛnnen ma sɔrɔ ɲɛnamaya kitabu la, o kɛruna dingɛ belebeleba tasumama kɔnɔ. Jirali sura 6 a verset 15 ani verset 17. Dugukolo kan masakɛw ni mɔgɔbaw ni kɛlɛkuntigiw ni nafolobatigiw ni fangatigiw ani hɔrɔnw bɛɛ ni jɔnw bɛɛ, u bɛɛ y'u dogo kuluwow kɔnɔ ani kulukan faraw cɛma. 17. Katuguni u ka dimiya donba sera, jɔnni bɛ se ka jɔ? Yesu Kirisa seginni na kɛ nɔrɔ don ye mɔgɔ ma minnu sɔnna ka tugu a nɔfɛ, nka a bɛna kɛ siran ni kasi don ye fana mɔgɔw ma minnu banna a ka weleli ma. O don na sigida yɔrɔ si, nafolo si, dugukolo kan fanga si tɛna se ka mɔgɔw kisi minnu banna ka u ɲɛsin a ma. Hali nin diɲɛ mɔgɔbaw bɛɛ na dogoyɔrɔ ɲini ni jigitigɛ ye, nka boli si tɛna kɛ. Ala ka tilennenya na dafa, ani mɔgɔ minnu tɔgɔ ma sɛbɛn ɲɛnamaya kitabu kɔnɔ, olu bɛɛ na kerun tasuma kɔnɔ. Tɔɔrɔ tɛna mɛn yɔrɔ min na san damadɔ kɔnɔ ko tɛ, ka fɔ abada abada. Bi a ɲɛna tɔmɔ i ka tugu a nɔfɛ, bawo Ala t'a fɛ mɔgɔ si ka halaki, nka a b'an wele ka na nimisa ani ka kisili sɔrɔ. A b'a bolo d'an kan kanuya la, walisa an kana kɛ mɔgɔ minnu ye minnu bɛna kasi a segin don. An kana mɛn ka a ɲɛsin Kirisa ma, bawo saya kɔfɛ walima a seginni kɔfɛ, a bɛna gwɛlɛya an ma ka ɲɛnatɔmɔli kɛ an ka siniɲɛsigi kun kan. Matigi ka hakilitigiya di an ma, ka ɲɛnamaya sugandi a la, ka jurumu bila ka taama a ka yelen na, walisa a seginni ka kɛ nisɔndiya don ye an bolo, a kana kɛ siran don ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Kirisi yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.